Ne Seydou Konate, foirekɛlaw minnu bɛ rue marchande kɛ san o san Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ, olu ka secrétaire général ye ne ye. Foire in yɛrɛ tɔgɔ ye rue marchande. A daminɛna décembre kalo tile 2, a kan ka ban janvier kalo tile 2. Sanni min bɛ yan nɔ, a bɛ bɛn sanni 714. Salon kun ka fisa ni ye, parce que salon, journée kɔnɔ, souvent an kun bɛ se ka gagner 200 000 journée kɔnɔ. Bon, ɲinan, tuma dɔw yɛrɛ yɛrɛ la, a cayalenba yɛrɛ yɛrɛ, o ye 100 000 ye. Sinon tuma dɔw la, 75, tuma dɔw la 60 000. An bɛ yan nɔ, an ye bololabaarakɛlaw de ye. An bɛ golofɛnw de feere, sabaraw, golo sabaraw ani ceinture golomaw ani saki golomaw, muso taw ni cɛ taw. Bon, mɔgɔ bɛna rue marchande la, hakilila caman b'i la. I bɛna foire la, hakilila caman b'i la. A tɛ komi n'a fɔ i bɛna ko foire ye bi n ka wariba cɛ. Mais n'i nana n'i ka carte visite ye, n'i ye contact sɔrɔ, commande bɛ se ka sɔrɔ. Komi n'a fɔ séminaire kɛtɔw, u bɛ se k'a fɔ bon, n mago bɛ nin classeur den hakɛ la, ou bien ni mɔgɔ wɛrɛw bolo bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ, minnu sigilen bɛ kɔfɛla la, bitigiw b'u bolo, n mago bɛ nin den hakɛ la, n mago bɛ nin den hakɛ la. O de nafa ka bon an kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni sanni fana kɛra, alhamdulilah, an b'an ka sɔrɔ. Madina, n nana samaraw lɛ ani musula ani golo ani veste ɲumanw. J'ai remarqué que ɲinan ta, ɲinan ta prix est élevé ni salon tɛ, parce que salon, c'était un peu abordable, mais ɲinan ta, c'est un peu cher, quoi. Oui, je suis venue parce que j'ai vu beaucoup de choses que j'avais jamais vues. C'est ma première fois de voir certains trucs comme ces sapins, voir, bon, j'ai vu beaucoup de vestes, beaucoup de leggings que j'avais jamais vu. J'ai vu beaucoup de choses aussi. Donc je suis un peu contente, quoi. Mɔgɔ nana image la, ni n ka madame nana ni image la, an bɛ ka yɔrɔ lajɛ. Tiɲɛna, minɛnw kɔni ka ɲi, walayi, minɛnw ka ɲi, mais wariko de don. Feere kɔnɔna na, an ye gɛlɛya sɔrɔ parce que place gɛlɛyala ma. A place kelen kelen, an kun bɛ k'a san 6000, i ma ye? O y'a fɔlɔ ye. Bon, filanan, an ye kuran wariw sara. Wagati nana kɛ, kuran kun bɛ tigɛ tigɛ an na quoi. An ma se ka raison dɔn a la, a bɛ ka kɛ cause min fɛnɛ la, an ma se k'o dɔn quoi. Ani yɔrɔ jiko fɛnɛ ma nɔgɔ, o ma ji d'an ma yan. An bɛ déplacer, an bɛ taa jiw ta quartier kɔnɔ. An nana, an y'an ka wari sara pour que an ka place sɔrɔ. An ye place sɔrɔ, mankan man k'a la. Bon, an nana exposer. Bon, a daminɛ na, denmisɛnninw tun bɛ tali misɛn, misɛnninw kɛ. Bon, mɔgɔw y'u plaigner plaigner. Bon, sécurité fanga bonyana. Sisan kɔni, foyi tɛ yen bilen.